Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Amnu zongo be buna adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM na ayaw bisimila aw ka dongbaru kɛnɛkana na bi dongbaru kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye tɔnbutukaw fɛ yen nɔ projet kura kurumbo karila ka kɛn yɛrɛ ye kunnafoni di siraw ka u kɔkɔrɔma don waasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogoya min na an bɛna kuma u kan bi dongbaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an ka jamana cikɛlaw olu ka tɔnden maa damadɔ bɛ yen nɔ minnu taara k'u kalan diɲɛ laban bɔlɔlɔ siraw olu labaara cogo ɲuman na an bɛna kuma o fana kan bi dongbaru kɔnɔ ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dongbaru kɛnɛkana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala ayaw bisimila ko kura dongbaru kɛnɛkana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na projet kura kurumbo karila tɔnbutukaw fɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Brave Media min taara ka ɲɛsin an ka jamana kɛnyɛrɛ ye kunnafoni di sira dɔw ma minnu kɛn bɛ ka cɛsiri kɔni bolo da ni ka jama ale kungo kɔni ɲɛnɛbɔ ni baara kurumbo karili kɛra ka bɛn alamisa juin kalo tile 18 san 2026 min kɛnɛ kana na marabaw ka taa se maradenw ma u bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔni kana na ka se ka ni projet ba in kurumbo kari a nun donna arajo jamana tɔnbutukaw kɔni fɛ yen nɔ min kɔni kɔkɔrɔma donna min ye nansara kɛlɛyatɔ Union Européenne maaw kɔni fɛ a kɛ kun ye mun ye maa minnu bɛ ni olu ka baara kɔni ɲɛsinnen don kunnafoni di baara kɔni mɔ tɔnbutukaw kɔni fɛ yen nɔ ka se k'u ka kunnafoni di siraw kɔkɔrɔma don waasa u ka kunnafoni di a kana kɛ fankelenma ye u ka se ka jama bɛɛ lajɛlen kɔni lafasa ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun de ye o ye ani ka tila ka u ka baaraw kɔni kɔnɔna na u kɛn bɛ ka kunnafoni di siraw olu ka kalansira dɔ kɔni boloda min bɛ u bilasira kunnafoni di cogo ɲuman ale kɔni taasiraw kɔni kana na foli ani waliɲuman dɔ tara ka projet in sigibagaw kɔni sɛgɛrɛ min ye tɔnbutu maa ɲɛmaw kɔni fɛ bari sabu u kɔni y'a ye k'a fɔ ni projet in na kɛ sababuya ye ni ka kunnafoni di ka u kan nabila ni ka sigida yiriwa. An ka jamana cikɛlaw olu ka jɛkuluw ka tɔnden maa mugan bɔɲɔgɔn ko tile 4 kalan nun donna ka ɲɛsin u ma waasa u ka se ka bɔlɔlɔ siraw matarafa an bɛ tile min na ni o kɔni ɲaaminen don kunnafoni kolo o kɛn bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ Sahel jamana kɔnɔna na waasa ka se ka olu kɛlɛ bɛn ni kelenya ani ko to ɲɔgɔn dala ka se ka o kɔni sinsin ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun don kun de ye ka se ka na an ka jamanaw kɔni basigi nin kɛnɛ in kɔni kana na SNV Mali ka taa se min ye tɔnkulu min bɛ ni o kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don bɛn ni kelenya ni basigi ma Sahel jamana kɔni kɔnɔ n'an ko ma ko MOPSI ninnu ka maa ɲɛma fila olu bɛɛ lajɛlen ye dantigɛli kɔni kɛ ni k'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ in a na kɛ sababuya ye k'an ka jamana sifinnakaw kɔni labɛn min ye bɔlɔlɔ siraw k'o matarafa bɛn ni kelenya ani yiriwa u ka se k'o jidi. An bɛ taa mɔptikaw fɛ yen nɔ an ka jamana tungana taala maa 17 bɔɲɔgɔn ko u bɔlen kɔ tunga na u bisimilala mɔptikaw kɔni fɛ yen nɔ ni ka baarakɛminɛnw kɔni di u ma baarakɛminɛn minnu bɛna kɛ sababuya ye u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ni ka sɔrɔ kɛ k'u to u sigiyɔrɔw kɔni na ni maa ninnu u bɔdugu ye Mɔpti Bayangara ani Duwanza ye u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye sumaminɛ ani ka taa se gilasi feere minɛnw kɔni ma min bɛna kɛ sababuya ye don n'a nataw la u ka se ka u yɛrɛ sɔrɔ u bɔdugu kɔni na min ye ni kɛra baarabolo kɔni hukumu kɔnɔ baarabolo min ni o kɛn bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Sahel jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛncɛngana jamana tungana taala minnu mana segin olu ka se ka tɛgɛ don cala u kana siri maa wɛrɛ kɔni na nin baara in a musaka kɔni bɔra nansarala keleyatɔ Union Européenne maaw kɔni kunna a kɛkun de ye ka se ka sen yɛrɛ kɔrɔ ka se ka o jirɔja tungana taalaw fanfɛ minnu kɔni ka tunga ma ɲɛ kosɛbɛ. Don min bɛ kɛrɛnkɛrɛnya diɲɛ kɔnɔna na k'a kɛ taasibila ye k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu ni gɛlɛya ni tɔɔrɔ jugu kɛra sababuya ye k'u bɔ u ka jamanaw la ka na min ye jamana wɛrɛw kɔni na n'an k'u ma ko réfugiés o don kɛnɛ sigira faso Maliba fɛ ka bɛn juin kalo tile 19 kɔni mɔ min kɛnɛ kana na u ye baabuse min ta o de ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan waasa maaw bɛ se ka lakana cogoya min na nin kɛnɛ kana na an ka jamana marabaw ka taa se Nations Unies ale ka cakɛbonda maaw fo ka taa se buna adamadenya dɛmɛ jɛkulu ma ninnu bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kana na ni ka jɛ ka nin don in ɲɛnamaya min ye jateden min ni o kɔni sɛgɛsɛgɛra ka bɛn min ye san 2026 ale kɔni mɛ kalo tile 31 kɔni mɔ o y'a jira k'a fɔ faso Maliba kɔnɔna na maa minnu ni
u jagora ka bɔ u ka jamanaw la ka na u kun kalifa an fɛ yan nɔ k'u hakɛ kɔni bɛ taa maa 295 bɔɲɔgɔnko la minnu kɔni lakodɔnna jamana fɛ ni k'u tɔgɔ kɔni don sɛbɛnfuraw la o ye maa 182 bɔɲɔgɔnko kɔni ye ni kɛnɛ kana na ACR ale tɔgɔ la maa min kɔni bɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni o ye Pierre Kamara ye a ye foli ani waleɲuman dɔ ta k'a ɲɛsin an ka jamana gouvernement ma u kɛlen don ka wulikajɔ min kɔni sabati ani an ka jamana dɛmɛjɛkulu min bɛ ni o ka wulikajɔ de ye ka réfugiés ka olu kunko kɔni ɲɛnabɔ a n'a jatigiw fɛn min ye foli tara ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ u kɛn bɛ ka dɛmɛ min ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu jagora k'a bɔ u faso kɔni na fɛn min nin kɛnɛ in kana na u ye hakilinajigi kɛ k'a jira k'a fɔ maa minnu ni u kɔni bɔra u ka jamanaw la ka na u kun kalifa u kan ka tanga ni k'u bonya k'u danbe kɔni to u bolo waasa u bɛ se ka siniɲɛsigi ɲɛnɛma sɔrɔ cogoya min na. Baɲumankɛ tɔn Save the Children olu ka projet min bɛ ni ale ka wulikajɔ de ɲɛsin bɛ ka se ka kalan kɔni sinsin an ka jamana marabolo kɔni kɔnɔna na n'an k'a ma ko PADEM u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka yirituru baara kɔni nun don ka bɛn juin kalo tile 15 san 2026 min ye sokura ni misiri kɔrɔ ale kɔni kalansoba la min kɔni kɛkun de ye ka se ka lafaamuyali ta ka ɲɛsin maaw ma waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔw la ani a bɛ sɔrɔ fɛn min fɛ ani fɛɛrɛ min kan ka tigɛ waasa an bɛ kisi a ma cogoya min na nin kɛnɛ in kana na min ye jiri 100 o de kɔni turula ni kalansoba in kɔni kɔnɔna na min kɔni maa minnu sen donna a baaraw la o bɛ tali kɛ kalandenw kalanfaw ka taa se sigida maa ɲɛmaw ma ani jamanadenw u bɛɛ de wulila ka jɛ ni ka nin baara in kɔni nun don kalandenw olu kɔni ye layidu ta k'a jira k'a fɔ k'u na u janto nin jiri ninnu bɛɛ lajɛlen na nin kɛnɛ in kan u kɔni ye baara wɛrɛ kɔni nun don ni o de ye ka se ka kalandenw kɔni lafaamuya siraba ka kasara ale kɔlɔlɔw la waasa u bɛ se ka tanga k'a bɔ a ma cogoya min na an ka jamana kalanso siraw la. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o o daminɛ ni Nations Unies ale ka lasɔmili ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɔngɔ kɔni kun dalen don jamana 13 bɔɲɔgɔnko kan minnu kɔni kɛla an bɛ donni min na ko bi fɛn min ye o bɛ tali kɛ Sudan, Somali, Yemen o n'a ɲɔgɔnna caman fɛn min ye ko kɛlɛ ani musakantanya o de kɔni kɛlen don ka min ye kɔngɔ ani minɔgɔ kɔni kunda u kan. Baarabolo min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ dun ka fa sabatili ma diɲɛ kurukara kɔnɔna na n'an ko ma ko PAM u kɔni ye u sɔnni sigi k'a jira k'a fɔ ko maa 10,000,000 sigiyɔrɔma caman de bɛ minnu kɔni ɲɔnnen don k'a ɲɛsin kɔngɔ ma k'a sababuya kɛ kɛlɛ ani musakantanya fɔ ka taa se bunadamadenya dɛmɛ dɔgɔyali kɔni ma. An bɛ taa Ukraine ale kɔni kibaruyaw la min ye International Rescue Committee maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko maa 10,000,000 bɔɲɔgɔnko de kɔni bɛ yen minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la an bɛ donni min na ko bi k'u kɔni dahirimɛ siri bɛ bunadamadenya dɛmɛw de kɔni na ko hali n'a y'a sɔrɔ kow taabolo kɔni ka ɲi min ye Ukraine kɔni kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan nka fɛn min ye ko nin gɛlɛya in ko o jira jalen don u ka jamana kɔnɔna na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an minnu kun sigilen bɛ ka an lamɛn nin waati in kɔni kɔnɔna na nin de bɛ dan sigi bi don kibaru la min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɔgɔw la o ye Salim Jara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.